an balima ni yanguma ikibaram mambolo kala sama o de ko ministre mi ga bara bene me kalanko kunna ni abe fuma ko ministre d'éducation ni ale yere ye Useni Amion Gindo ye aywa kuna funu do kon sera mamunu ba ira ka fo ko ni ko kunun tenendo ale ko ni aka walan seben ko ni di premier ministre mani o ye gouvernement nyama yere aywa ambe yorom na san ko ni ministre ko felen yere ko ni ma kuma ka fo ko ni ko muna ale bora gouvernement na nga ka kerefe modo ko ni ira ka fo ko ni ko abe wati ni bo sisan ko ministre ka parti ni o ye kodemi ale ni fanga no fe maw ka jekulu ni o majorité présidentielle ulu ko ni tega kankene fo wa ko ni ata kala je abe doni bo sisan mangando be parti yere maw ni nyoche munu kan kara sababu ye mi yere adi nyanganduwe ni ale tumbe parti na ni ale député commune de la ale bora parti na ay wa me yoram na san ko ni ajira la ka fo ko ni ko ministre ko ni boli akele fe maw yere ka kumala ko ni ko obna ke sababu ye ko abinyeshin aka parti ma ninka o ka congrès laban mi mina ke ateme ko la ben ko sobe o congrès sen fe ko ni parti na mogodo ko ni sungandi nin ko ni mine kambo fanga ko no fe jouer kalo clé mois ani kononton ko ni na aywa o temenen ko boya ma ira la fene ka fo ko ni na fo antu ya fo kunu tuwa mina mangando ko ni kera malini Guinée dancela karido aywa kuna funi kura do ko ni sera mamunu ba ira ka fo ko ni ko saya yere ko ni bora ni ko ina ko ni ata kala ko mo saba yere ko ni sara ko mo saba na ko mo fla ko olu kan ye Guinée ko kelen ko malien wa ko ni ata kala je mo munu jogina ko ko be tida fo mo bisaba ani kola aywa ambalima onu kuna funi nunet mambolo kala sama bi ani jago kuma jola